Sunkalo in na i b'a dɔn sun digilen don ne la tellement. Ni piscine tɛ foyi tɛ ne dɛmɛ sisan. Ne b'i ta de dɔn a bɛɛ n'Ala cɛ. Ni mɔgɔ sera ka taa ne pousser ka ne bila ba la yen. Ni Ala a bɛ. Cɛ i b'a dɔn a bɛ ka mɔgɔ tɔɔrɔ. N'i y'a ye aw hakili bɛ ka jigin piscine ni ba la dɛ, kɔngɔ de t'aw la walahi. Karamɔgɔ Wɛsɛn. Cɛ karamɔgɔ Wɛsɛn bi i bɛ ka cun i sen kan dɛ. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ala kɛnɛ. Baasi. Kɔri baasi t'aw la. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ba. Ba. Ah, surɔ u ka cɛ kirikara dɔ ma taa Ala minɛ ka n jɔlen sɔrɔ n bɛ ka bɔ misiri la dɔrɔn ka don na wa? Han? Ah, u bɛ ka moto di denmisɛnninw ma sisan ka sɔrɔ u tɛ se moto la. Cɛ yɛrɛ kun t'a dɔn fɛɛrɛ min ye, n k'o de ye n tɔɔrɔ. Han? A ɲininkala k'a ma se ka fɛɛrɛ minɛ wa? Ko fɛɛrɛ ye fan jumɛn ye? E ni Ala cɛ masiba bɛ tɛmɛ nin kan. Ayi o man ɲi. N ko petit ye n ta n ye mɛlɛkɛ in ɲɛ la surɔ. Karamɔgɔ. Ni Ala cɛ n ye mɛlɛkɛ in ɲɛ la surɔ. Mɛlɛkɛ. Mɛlɛkɛ. N'a fɔra bi kun ye sunkalo ye. Han? Ale ye ne ta surɔ. Han? Nin man ɲi. Ne y'a f'u ye. Kɔnɔ sugu dɔ bɛ yen maa t'a k'a ma ɲɔgɔn na. Ayi ko in ye min da ne kan Ala ni kira de b'a dɔn. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Anw mɔgɔ caman ko ko ko. O de la ko n ka permis kɛ moto la. Karamɔgɔ ne min. Parce que ne yɛrɛ filɛ n bɛ ka dumuni kɛ a man di ne ye. Karamɔgɔ Wɛsɛn cɛ a k'Ala kama sa. Cɛ ni ni fana combien de position ye? Mun kɔrɔ ye? Cɛ a don o don aw de sigilen bɛ k'a ye karamɔgɔ ye k'a bɛ kuma diinɛ kan quoi. Ni sunkalo tilegan dɛrɛ la cɛ i fana sa. Mais n man kɛnɛ de o, n man kɛnɛ de. Ni ne ka kɛnɛ fa de nana ne ka ne bɛna dumuni kɛ aw ɲɛna o. N man kɛnɛ. I b'a dɔn karamɔgɔ t'a la wuli ka bɔ i b'a dɔn n'i b'i ka dumuni kɛ dɔrɔn wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ. O ma aw bɛ sun don limaniya t'aw la wa? I ka wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ i ka t'i ka dumuni kɛ kɛrɛfɛ. Mais karamɔgɔ tilegan fɛ fɛnɛ an sunnen don. O bɛɛ ko wɛrɛ de ye an ka sun wɛrɛ ko in to yen cɛ wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ. Aw bɛ sun de nka aw bɛ sun Ala de. Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Ni ne ye sun don diɲɛ don o don ne y'i ja ne y'i ja na ni sɛ ye ne ka foyi t'a la. Karamɔgɔ Wɛsɛn hali i k'a la i ka wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ. Yan gɛrɛ maa si ma jɔ. Yan gɛrɛ tɛ maa si sagoya la. Cɛ cɛ kuma sa cɛ. Karamɔgɔ Wɛsɛn. Non e ka to ma ba ye. I bɛ taa waati ta de. Non n ta n ta. Bɔn wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ. N donna n ka ji min. Kana ji in tɛ min yan dɛ wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ yɛrɛ de. E donna n ka ji min kɛ. Cɛ i b'a to n bɛna n bɛ n ka sun tigɛ la walahi bilahi. Wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ. N'i ka donna n ka ji tɛ min yan i bɛ taa min yɔrɔ aw fɛ yen. Wuli ka ayi wuli ka taa. Wuli ka taa mɔgɔ bɛ sun na i bɛna dumuni kɛ mɔgɔ kɛrɛfɛ. Mais n man kɛnɛ de. Bɔn wuli ka bɔ an kɛrɛfɛ. A ka ji to yen ma a to yen. Karamɔgɔ wuli ka taa. Jija. Voilà. Ne la. Kamalen ne la. To yen. Karamɔgɔ i bɛ k'an dimi dɛ k'i ka wuli ka bɔ an kɔrɔ. Mana mana ko ye. A bɛ nin to de nka aw t'a nɔ dɛ. Bilahi a bɛ nin to nka aw t'a nɔ. Ne karamɔgɔ Wɛsɛn ni n kana nin bana la m'aw bɛɛ ko tigɛ. Walahi Ala Ala t'e kɛnɛya k'e to nin maa tɔɔrɔ la walahi. Ne kɔni kɛnɛya m'aw bɛɛ ko tigɛ. K'a fɔ e yɛrɛ man kɛnɛ bilahi a bɛ bali ne la. Walahi cɛ nka e tɛ se ka taa dumuni kɛ sutura la walahi i y'an tɔɲɔ dɛ bilahi i y'an tɔɲɔ. N'a fɔra dumuni bɛ kɛ sutura la e cɛ. Aw yɛrɛ se ka sun tɛmɛ bali limaniya t'aw la. Limaniya foyi foyi t'aw la. Dayila. Walahi i b'a dɔn nin n'a ɲɔgɔnnaw de bɛ ka karamɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ a bɛɛ n'Ala cɛ. E b'a ta to lajɛ n'i y'an ka misiri alimami de ye tan. Ne y'a fɔ aw ye ne y'a fɔ ye n'a b'aw tilen Ala ma aw tilen Ala ma aw yɛrɛ quoi. Karamɔgɔ ko in caman bɛ yen bilahi a b'aw yɛrɛ mako sa ko la quoi. E la Ala man fisa ni ninnu dɔw ye a bɛ taa aw jɔ Alahu akibaru la mɔgɔw ɲɛma k'a sɔrɔ foyi ma ɲi. N'a bɔra a bɛ sun na ni limaniya t'a la Ala k'a dabila. E y'a dabila sen kelen minnu bɛ sun don ka tila ka dumuni tobi olu k'u yɛrɛ faga. Ne bɛna n ka dumuni kɛ k'a bɛ kɛ aw bɛɛ ka minɛ ko kɛ ne kɔnɔ. N ka dumuni kɛ n y'a kɛ. N'a n man kɛnɛ de ni n ka kɛnɛ e tɛ n bɛ dumuni kɛ wa? Han? A ye silamɛ ye ka tɛmɛ ne kan. E cɛ aw ye silamɛ ye ka tɛmɛ ne kan. Dangaden ninnu. N ka dumuni kɛ n y'a jɛ hali sini n y'a jɛ. Bilahi n y'a fɔ n ye ne karamɔgɔ wa n y'a kɛ. E Ala wayi! E Ala e n ka kɔnɔ ka sɛbɛn n bolo. Tɔlɔ ka sɛbɛn n bolo. E la ilaha. Walayi bile foyi kun tɛ n na. Foyi foyi kun tɛ ne la. Ne tɛ ne la. Kɔni ma bana dɛ. Karamɔgɔ in fɛ. Karamɔgɔ e fana kun t'i ɲɛ filɛ. Ne woro wa n woro. Wa a fɔli fana k'i ɲɛ filɛ o. Mais e yɛrɛ bɛ cogo min na i tɛ k'i ɲɛ filɛ yɛrɛ. E ala e la ilaha illallah n ka tolon kɛla sɛbɛ ye n bolo. Ah ko mun? Tolon kɛla sɛbɛ ye n bolo foyi foyi kun tɛ ne wɛnsen na. Ah foyi kun tɛ ne karamɔgɔ wɛnsen na. A ka cɛ a kunkolo ka kɛnɛ kɔni. Walayi foyi kun tɛ ne wɛnsen na. Foyi kun t'a la yɛrɛ la koyi. Foyi t'a tɛgɛ la foyi foyi t'a la. Mais a ka kɛnɛ yan. Kɔrɔ a ka kɛnɛ kosɛbɛ. Ayi ne kɔni man kɛnɛ. Karamɔgɔ mun ye bila nin na? Min ye n bila nin na i b'a dɔn wa? Sundon magɛlɛya de ye n bila nin na. Tɛ filɛ ka na n ta nin. N y'a fɔ aw ye. O de la maa o maa de bɛ yen. N'i b'a dɔn n'i tɛ se ka so dɔ la fɔ n tɛ se k'a dun. Mais n'i ye bana nkalon da i yɛrɛ la ka sɔrɔ foyi t'i la. Walayi Ala bɛ nin ɲangata de jigin i kan. O tuma ne ta a ye n cɛ a ye n cɛ foyi nege tɛ a ye n ta. A ye n ta sa foyi tɛ yen. Ne ma na n ta n man kɛnɛ. Atravessou a mensagem.